min nati ko min ye amo kasara wasiwu ye fo a bɛ daga e ka baara kɛ o kɔnɔ wa bon dɔɔnikɛbagaw nin ta amini minnu filɛ nin ye tubabu de nana ni nin tɔgɔ kura bɛɛ ye u b'a fɔ ta aminu sihiya a dɔw bɛ n t'a dɔn b'a fɔ cogo min ta aminu sihiya u b'a fɔ cogo di la faransɛ b'a fɔ ta aminu sihiya wala assurance maladie minnu filɛ nin ye assurance minnu filɛ nin ye dɔɔnikɛbaw y'u tila fila de ta aminu tijari o bɛ ta aminu ta awuni bɛ ta aminu tijari ye de assurance da bɔra jago de kama ani wari ɲini o ye haramu de assurance nu o siso ya dabo a siso te ya dabo wari ɲini de kama ani jago de kama o ta aminu wa assurance ye haramu ye a bɛ mobili de kawo a bɛ bana de kawo a bɛ fɛn min kawo o ye haramu ye taawun ta awuni bɛ o ye de jamakulu dɔ nafolotigiw dɔ a ka kɛsi dɔ dila ka wari dɔ a la k'a fɔ ni mɔgɔ min banana an bɛ hakɛ dɔ ta kɛsi la k'a d'i ma i k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye hari ni fantan wɛrɛ min fana banana an ka kɛsi dabɔra ka mɔgɔw de dɛmɛ dɔrɔn ni fantan min banana n'an y'a dɔn an bɛ dɔ bɔ an ka kɛsi la k'a d'a ma a bɛ yɛrɛ furakɛ n'a ye fu u b'a fɔ nin de ma ta aminu ta awuni baasi tɛ nin na wala donc ni assurance cogoya fula min filɛ nin ye e ye min fɔ ni ta aminu tijari de don ni sisote min da u tigiw y'a dabɔ jago de kama wari ɲini de kama o ye haramu ye dɔɔnikɛbaw y'a fɔ cogo min a tɛ daga i kɛ baara kɛ o kɔnɔ mais minnu ta ye ta aminu ta awuni ɲɔgɔn dɛmɛ ta in de baasi t'a la i ka baara kɛ o yɔrɔ la mun ni ye min fɔ ko e ka balimakɛ dɔ bɛ se tigi dɔ bon n'a ko a bɛ wari di e ma e ka taa hiju la e yɛrɛ b'a dɔn n'a ye wari di ma fana a bɛ kunna da n'a ye dɛ e fana ma hiju kɛ yala wajibilen do i ka o wari minɛ ubiyɛn n'i y'o wari sage fɛn b'i la ibn Usaymin rahimahullah aro dɔn b'a ka kitabu lajɛ a bɛ kuma sɔnni kan n y'o yɔrɔ papiye ta yɛrɛ a ko kado n'a dir'i ma ni fɛn dir'i ma i ma mɔgɔ deli e ma nata ma da kan a ko ni nafolo dɔ nani ma k'a d'i ma i ma tigi deli e nata ma da kan yɛrɛ de nana ta k'a d'i ma a ko i k'a minɛ a ko dɔɔnikɛbaw ko ni sɔnna i k'a minɛ a ko mɛ ni sɔnni sarati dafara min na a ko juma ko mɔgɔw dɔw ka sɔnni a ko kunnadani de b'a nɔfɛ a ko kunnadani min ka wa sɔnni nɔfɛ ani a ka waridi nɔfɛ o tigi t'a tɔ ye kana sɔnni minɛ o tigi la don dɔ la kana taa i kunnada jama la a kana taa fɔ yɔrɔ la yɔrɔ min foli bɛ degun wala nin tigi ni e ka balimakɛ wari tigi don e ma farida fiju kɛ mais e yɛrɛ b'a dɔn n'a ye wari d'i ma i taara hijabi kunnada a ka wari to a bolo kana taa hiji n'a ka wari ye a ka wari to a bolo dɔɔnikɛbaw ko a bɛ sɔnni minɛ ni sarati la a k'a sɔrɔ a tigi t'i kunnada ni yɛrɛ y'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye sɔn a bɛ kunnada a t'a to a bolo ko min bɛ biriki gosi kaburuso la ka fɛɛri su dɔnna baasi b'o la wa baasi t'a la ko dɔɔnikɛbaw ko su n'a fatura a bɛ terika min to a b'a ka nafolo min to a kɔfɛ fuqahaw ko a ka nafolo fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ bɔ a la mu'anatu tajhijihi a ka su ko ɲa baaraw musaka de bɛ bɔ a ka nafolo la fɔlɔ ka taa ni a bɛ yɔrɔ min mɔgɔw ma sɔrɔ min b'a a ko fu kɔlikɛlaw bɛ sara o bɛ bɔ a ka nafolo la ni mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ kasankɛ d'a ma k'a k'a la fu kasankɛ sɔngɔ bɛ bɔ a ka nafolo la n'a bɛ yɔrɔ min mɔgɔw ma sɔrɔ min bɛ kaburu sen fu kaburu sennaw bɛ kaburu sen u ka sara bɛ bɔ a la dɛ biriki gosilaw b'o cogo la wala ni mɔgɔ min n'a bɛ kaburu la ale ma se k'a kɛ baraji ɲini ye a bɛ biriki gosi de a b'a fɛɛrɛ
ni aw ka mɔgɔ fatura a bɛ biriki sa bolo k'a don a ka surun baasi t'o la pilisi cogo di nasaraw ta fura in bon ko ewa dɔ de ko ale ka cɛkɔrɔba tun bɛ mɔgɔw furakɛ mais fura min don fura in bɛ mun fari de la mais fura mutɔ i b'a mu k'a kɛ pilisi de ye a tigi ka farikolo o bɛ cogo di ni pilisi min don n'a kan bɛ nasaraw ka kura de ma a tɛ daga o ka kɛ a tɛ daga mɔgɔ ka nasaraw ka kura kɛ u yɛrɛ la dɔɔnikɛbaw bɛnnen b'a kan nasaraw ka kura diloli silamɛ bolo haramu don a tɛ bɛn donc ni nasara ka kura in de don ale ka fura cogo yɛrɛ nasaraw ka kura dɛsɛ bɛɛ k'i farikolo la o ye haramu ye o tɛ bɛn i k'o k'a la bon comme min ye walima ani ewa denkundi saga bon ko ni e ye ninnu bila k'u bɛɛ dumasi dɔw ma ko parce que mɔgɔ bɛ fɛrɛ o de la ko o bɛ cogo di lezinatu da i ma ɲininkara nin na ka walima bila i ka walima bila dumasi dɔw ni fɛnw na ou bien k'i ka furu dɔn bila dumasi dɔw ni fɛnw na u ko furu dɔn ma kɛrɛkɛrɛya k'a fɔ mɔgɔ ye walima fana dɔn kɛrɛkɛrɛlen t'a la k'a fɔ nin dɔn de ka walima ka ɲi fo fuqahaw minnu tɛmɛna olu ko a kanunen don n'i b'i ka furu siri a ka kɛ juma don a kanunen don mustahabu de i ka don n'i ka muso ye juma don maana juma ye dɔnba ye dɔgɔkun fiyɛti don ani fasamantaw dɔw bɛ juma don ye duwawu jaabi wagatiw bɛ juma la n'i ka furu sirila o wagati ni duwawu kɛri ye o ni duwawu jaabi wagati bɛnna o duwawu na jaabi n'i ka furumuso kan salafu minnu tɛmɛna u ko nin fuqahaw minnu ye nin fɔ ko ninnu n'a ɲɔgɔnna sabatira salafu dɔ bolo n'u ye nin kanu ni fuqahaw ko mustahabu n'u m'a fɔ sunna différence bɛɛ n'u ko min ye sunna ye i b'a sɔrɔ hadisa b'u bolo o la ni delila sabatira min na wajibi tɛ farala tɛ u b'a fɔ o ma ko sunna don nin ka kɛ mais ni fuqahaw delila ma sabati u bolo min na hadisa la u b'a fɔ o ma ko mustahabu voilà komi ka furu bila juma don ka furu sirili bila juma don delila ma sabatala ciden bolo mais salafu dɔ y'a kanu o de y'a to ko mustahabu don in barika kama ani don in ni duwawu jaabi don ani dɔnba don dɔw y'a kanu o de mais k'a fɔ fo ewa furu ka kɛ nin don in de la furu ewa u bɛ furu ka siri nin don in na o ko o dɔn mana bon ko o la ko ni mɔgɔ min ka ewa furu siri bɛnna ewa dumasi ma ou bien i ka walima bɛnna dumasi ma k'a faga baasi t'o la o tɛ kɔnte ko ye nasaraw bɛ ɲɔgɔnya u ka dɔn na o tɛ komi ye nasaraw bɛ ɲɔgɔnya u ka dɔn na mais nin ye min fɔ kɔni a man ka an yɛrɛ ka to k'a kɛrɛkɛrɛya hali an ka ewa denkundi don n'a bɛnna min na an yɛrɛ k'a pousser ka dabɔ a kama k'a bɛn dumasi ma an man k'o kɛ an kɔni t'a fɔ haramuyara dɛ mais silamɛ man ka a kɛ pour dumasi don na nasaraw de b'a bonya donc e kana faru ka o bonyali la ka dabɔ a kama nkin ka ewa furu bɛ dumasi ma ka dabɔ a kama nkin ka denkundi bɛ dumasi ma silamɛ kɔni man kan ka o kɛ an t'a fɔ haramuyara dɛ mais ni silamɛw y'o to ye i ka furu bɛnna don min na i k'o kɛ n'a bɛnna dumasi don de ma don tigɛlen de bɛnna dumasi don na baasi tɛ kan aqiqa de don bɛnna dumasi don na baasi tɛ kan o tɛ nasaraw bɛ ɲɔgɔnya ye mais i yɛrɛ ka to ka dabɔ a kama ka pousser ka bɛn a ma ka kɛrɛkɛrɛya ka bɛn a ma silamɛw n'u y'u yɛrɛ kɔrɔsɔ kɔni ma o ka ɲi pour an kana nasaraw dɛmɛ u ka dɔn bonyali la bon ko dɔ ye ɲininkali kɛ ko ni e ye mɔgɔ sara ko a ka dinga sɛ i ka du kɔnɔ
bon ko dinga senna in dara be sanu doma dugu jukoro o sanu ye jonta Sheikh Ibn Usaymin rahimahullah ka kitabu kono sarahul mumtiw ni masayila kumanaka akon ni ye mogo sara ko aka kolonche e ka du kono atigi tara bila sanuka ako ko saba dola kele na ya suru e ya tigi sarade dinga senka du in kono parce que sanu do ben ka du in kono nya do yanta yoro do dinga sere ka nyini la Allah beye na tigi tara bila sanu in kan ni sanu nya jontai ha atigi de taro parce que ayi sara akamare ka sanu inde nyini ni njelendo fulana e ma sara ko aka sanu nyini de e ya bila dinga sende la drube e ya bila kolo sende la mais kolo in kono atara bila sanu do ka kolo in kono ube atara bila sanu do ka dinga in kono mais sanu mindo mogo togo de bala mogo katamanse bala mogo min fana togo na katamanse bala dafunu jahiliya jahilu munun temena ulu tate silamiya kono na mogo de do mogo do togo be sanu inna ube mogo do katamanse be sanu inna adona a konni sanu min fule ni nye karasare togo bala atigi fana ma teme jahiliya tile mogo te ni sanu ye tomo fende ni sanu be komi ni ye fen tomo abe di atigima min togo bala min katamanse bala ataro nimbe komo tomo fende iba di atigima ninte fulayewa aha sabana sisa atara bila minna dinga in kono be kolo in kono tamanse side tada uba fo minuma dafnu li jahiliya mana depuis jahiliya tilela depuis islamiya mana o sanu sugu de do depuis islamiya mana wakati sanu de do o jahiliya tamanse u de be sanu inna ube tamanse site sanu na tigi donente ni liwajidihi min nya soro de taro afamuna ni nye min nya soro ale de taya tay parce que abe comme aye fentomo tigi mayala ni fentomo tigi tala tigi mayala jontaro ha min nya soro wala du tigi tate ni nyede min nye dinga in soro na bilala ka ube min nye kolo in soro ode taro ha bon ko akanyini kale fulana ko muso dobe ko na ko abe su wakati abe bana na ko abe su wakati abe bana ni tigila mo ka sumbe chogodi bon ni tigila mo ba yere ira docteur nyuma docteur nyuma munumbe aba yere ira ula bana sugu mimbala nu ko banai banado abena keneya abese ka furake ibe keneya ki yere soro ibe se ka su abe bana in furakere sungalo munun be temala ka bana in to ala abu juruta ka yere furake na kene yara sungalo munun juru bala abu sara men ni dogotoro ko bana sugu min fule ela dogoto anka dogotoro doni la ka fo nim bana in be se ka furake e bi yere soro aka gelede et puis a bana sugu ite se ka su fana ha ka toila ite se ka su bana in fana ka furake ka bo mogo farikolo an ka docteur doni la aka gela te se ka ka on ka doni la ina be nyogonya de ite se ka su fana wala sungalo munun be tema ka be ite amuke murebo abe murebe ko oda parce que bana ye chogoya fulade bana minni hakili bala abe se ka furake be keneya ibe juru tale ni keneya ibe juru sara bana minna na do nim bana te furake ite se ka su fana ibe murebo ke ah ah ko do ka nyinin kali ko akio femminye bene kulu be bene de sene jakabala wa don ko ko fengo fenye fen kisema de ni hada maden yere de ba sene ube iride komi tamaro wire de ba sene jakabala na sera jakama sa u keme saba jakabala iba jakabo numunumba a pese kilo de la
kilo kɛmɛ wɔɔrɔ ani tan ni fila n'i ka sɛnɛkɛfɛn sɛrɛ kilo kɛmɛ wɔɔrɔ ani tan ni fila sa'u kɛmɛ saba in bɛ bɔ o de ma n'i ka fɛnkisɛ min sɛnɛkɛfɛn min i b'a sɛnɛ a sera o ma jaka b'a la kɔnɔntɔn ni sanji de b'a lami kɔnɔntɔn tan na ye jaka ye mais ni e yɛrɛ de b'a lami tan na tilancɛ o y'a jaka ye donc jaka b'a la ni fɛnkisɛ min filɛ nin ye bɛnɛ min filɛ nin ye n'a bɛ sɛnɛ e yɛrɛ de b'a dabɔ a kama k'a sɛnɛ donc n'a sera nisabe ma i b'a jaka bɔ ko ɲa ka ɲininkali filanan yala furukɛ i bɛ se k'a ɲini ka muso fɛ a k'a ka jaka d'i ma wa awɔ muso i bɛ se k'i jaka di i cɛ ma parce que i ka cɛ ka nafakati wajibilen tɛ e kan mais cɛ de tɛ se k'a ka jaka d'a ka muso ma nafakati yɔrɔ la mais muso bɛ se ka jaka da cɛ ma u bɛ delila kɛ Abdulayi ibn Masudu ka muso tuma min ciden ko musow ka sarakatiw bɔ awɔ a taara ciden ko musow ka sarakatiw bɔ a y'a ka sarakatiw bɔ ko a bɛ taa di a ka sanu sarakatiw bɔ ko a bɛ taa a di mɔgɔ wɛrɛ ma ayi Abdulayi ibn Masudu ko ne de ka kan ni nin ye ani n denw ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ kan a ko ne se ka d'i ma fɔlɔ dɛ n bɛ taa ciden de ɲininka n'a ko a bɛ se ka d'i ma n b'a d'i ma a taara ciden ɲininka ciden ko i cɛ n'a denw de ka kan n'a ye ka tɛmɛ i k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma donc muso bɛ se ka jaka d'a cɛ ma ni cɛ ye fantan ye i bɛ se ka jaka d'a ma wa hali n'a ye jaka in don nafakati la ni e y'a dun ni nafakati de i ka nafakati min wajibira ka fɛn t'i kan o la Bariratu an ba Aishatu ka jɔnmuso de don Bariratu u bɛna sarakatiw d'a ma don dɔ la a nana daga la sogo b'a kɔnɔ a ko nin ye sogo de ko mais Bariratu ko nin ye u nana ni sarakati ne ma u ye nin di ne ma dɛ a ko a bɛ e de ma sarakati ye mais a bɛ aw ma hadiya de donc ciden y'a dɔn a ko a bɛ e de ma sarakati ye mais ni e y'a di ne ma a bɛ komi hadiya de don e y'a di ne ma donc baasi t'a la bon nin ye ɲininkali fila de kɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ko ɲininkali fɔlɔ ko dɔ kɔ min ye photo ta ye donc ko ni olu ko photo haramuyalen don ko karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko a ko photo ma haramuya ko cogo di ko ala kan bɛ yiri mɔgɔninw de ma ko photo ma haramuya karamɔgɔ in tɛ ciden ye koyi يوم القيامة ويوم يناديهم فيقول ما جاء أجبتم المرسلين ألا يوم القيامة نبي ولا القيامة كنكا ما جاء أجبتم المرسلين ألا بافا يتشيدا ونجابي منا دي ألا تمغسي ولا القيامة كنكا كين ينكا يكرمو جابي منا كرمو ما تشيما كوي أنفلك أبو آية منا تشيدين دي تشيرما وداتو هاري شيخ ابن باز aka karamɔgɔ ba ye Muhammadu bin Ibrahima o de y'a bila Saudi a tun bɛ muftiya ni jɔyɔrɔ caman min na o de yɛrɛ y'a bila la don dɔ la a ye kuma dɔ fɔ ko Muhammadu bin Ibrahima ko tɛ ko Muhammadu bin Ibrahima tɛ ciden ye koyi donc karamɔgɔ tɛ ciden ye dɛ karamɔgɔ de don dɔrɔn maasumu tɛ ciden tɛ a y'a ta de fɔ ciden de ko a ka hadisa kɔnɔ wa kullul musawwiri fi nnar ciden de ko a ka hadisa kɔnɔ ko photo tala bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ photo min ye nima photo de ciden de ko inna sadda nas ajaba yawm al-qiyama al-musawwirun ciden de ko yawm al-qiyama do mɔgɔ min ka lajaba ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye k'o ye photo talaw de bon photo min fana bɛ ta ni appareil ye bɛɛ bolo a bɛ wele photo de bɛɛ b'a wele ko sura de ko photo de est ce que tɔgɔ wɛrɛ b'a la o de tuma min
Abdulaziz Bombaji do yen nin kuma ɲɔgɔnna fɔ ko do ko kamariya photo ma haramaya ko haja minal mukabarati a ko nin ye yɛrɛ bonya de nasuw kan ko nin tigi ye yɛrɛ bonya baga de ye nasuw kan minal mukabarati ciden ma photo bɔ photo la istisinaw bɛ min bolo a hadisa sahale an m'a fɔ yɛrɛ ka hakilina de a hadisa sahalen bɛ ni mɔgɔ min bolo ko ciden ko photo ye haramu ye photo tala bɛ tasuma kɔnɔ fo appareil photo o hadisa bɛ bolo yɔrɔ min anati ala arasi wal ayni ni y'a yira u na dɔrɔn yɔrɔnin kelen bɛ sagi ni hadisa bɛ ka istisinaw kɛ ko appareil photo sen t'a la o hadisa nati ni ko ciden bɛ photo haramule fɔ cogo min appareil tun tɛ ciden t'a dɔn ko appareil bɛ na an b'i ɲininka yala ciden tigi ala t'a dɔn ko appareil bɛ na wa est ce que a y'a fɔ a ye tuma min don dɔ la don nana ciden ma ko nin donna jihadu la n ye jihadu kɛ n sara seedisuya n'i ye seedisuya sɔrɔ seedisuya in b'i ka junubu bɛ yafa wa ciden ko ɔhɔn tuma min cɛ taara a tɛmɛna ko a bɛ taa don kɛlɛ la ala ma jibirila cɛ ma a ko a fɔ a ye dɛ juru sen t'a la dɛ seedisuya bɛ junubu min yafa juru sen t'a la dɛ o fɔ a ye dɛ ciden k'u ka cɛ wele a ka sagi kama cɛ sagira kana ciden y'a fɔ a ye awa a ko n ye min fɔ ko seedisuya b'i ka junubu bɛ yafa awa illa dayna qala li jibrilu anifa awa ko juru sen t'a la dɛ jibrila nan'o de fɔ n ye sisan tuma min fiɲɛtɔ fana nana ma awa ko ne ye finɛtɔ bolo mina bagan tɛ n bolo ka taa misiri la ni sanji nana mali ka komisɛni ka ca ka fɛn ɲɛnama ka ca n ka sali n ka so kɔnɔ wa a ko ɔhɔn ala ma jibrila cɛ ma a ko kana nɔgɔya d'a ma dɛ ciden y'a wele a ko a tɛ sinɔ nin da a ko i bɛ sali wele kan mɛn a ko hɔn fɔ a jibu ciden ko n'i bɛ sali wele kan mɛn na ni tuma min ciden ko foto tala bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ foto talaw de ka janga ka taa gɛlɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ciden t'a dɔn ko appareil photo bɛ na a tigi ala t'a dɔn ko appareil photo bɛ na wa mais est ce que ala y'a fɔ a ye ko fɛn dɔ bɛ na appareil photo sen t'a la a y'o fɔ wa o ma fɔ dɛ yawa minnu b'a fɔ dɛ ko photo appareil photo tɛ photo dɛ ko suma de don ja de don yala ni e taara photo mɔgɔ si ma taa photo tala fɛ k'a fɔ photo tala nan ka suma ta ko suma de don duruba kɔnɔ ko photo tɛ ko suma don mɔgɔ juman taara photo tala fɛ ko photo tala nan ka suma ta a b'a fɔ i jɔ tile kɔrɔ kɛ n k'i ka suma ni suma bɔra n b'a ta kɛ suma ye o de o an ka yɛrɛ bonya bila nasuw kan an ka yɛrɛ sagokɛ bila nasuw kan donc photo ye photo wa dɔw fana fɔ ko appareil photo min filɛ nin ye ko e ma baara kɛ te ma baara kɛ ko parce que hari fiɲɛtɔ bɛ se ka photo ta ko e bɛ beton de ta dɔrɔn k'a bila dɔrɔn ko a bɛ photo ta abdulkarim godere ko a ko pistoli beton ta k'a bila k'a ka mɔgɔ faga an b'a fɔ pistoli de y'a faga an b'a fɔ de ye mɔgɔ fagala ye o photo t'a la appareil beton de bɛ ta photo bɛ ta pistoli beton de bɛ ta k'a bila a bɛ mɔgɔ faga yala an b'a fɔ pistoli de ye mɔgɔ faga e ma mɔgɔ faga dɔw b'a fɔ ko photo ko a bɛ komi ni i jɔra ji kun na n'i ka suma bɛ ji la n'i jɔra ji kun na i ka suma bɛ ji kan bɔ yen kɛ i ka suma bɛ yan mais ni appareil y'i photo ta a b'a kɔnɔ b'a t'a kɔnɔ dɔw b'a fɔ ko appareil photo ninnu ko a bɛ komi dungare dɔrɔn n'i jɔra dungare kɔrɔ ko ni bɔra kɔrɔ dungare i yɛrɛ de b'a kɔnɔ photo t'o kɔnɔ i yɛrɛ n'i yɛlɛla a bɛ yɛlɛ n'i tɛgɛ ta i tɛgɛ taara n'i bɔra dungare kɔrɔ i bɛ yan ni appareil photo y'i ta i bɛ yen ou bien i tɛ i bɛ yen de donc hadamadenw ka sabali a kana yɛrɛ bonya kɔlɔw kan aw tɛ arabu kan dɔ ka tɛmɛ ciden kan ciden bɛ arabu kan dɔ a b'a ka kuma fɔtaw kalama fana a ko n'an jiyalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan an bɛ mantonw ka masala fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan a bɛ hinɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan mais a ko o kullul musawwir fi nnar a ma photo bɔ photo la e tɛ arabu kan mɛn k'a bɔ e tɛ hinɛ mɔgɔw la k'a dɔn e tɛ mɔgɔ ka masalaha dɔn k'a bɔ e ko n'an jiyalen tɛ k'a dɔn e tɛ dɔɔnin kɛbaga ye k'a bɔ donc an bɛ min fɔ photo ye haramu de ni karamɔgɔ min ko a ma haramuya a ka karamɔgɔ y'a nin dingo fɔ ani tiɲɛ don o de sahalen don ko kelen tɛ dɛ
ala ka hakkiman dama o fulana ba hakketo koni ini muso be je ɲɔgɔnya la kafo ɲɔgɔnya waati kini muso filime kafo ɲɔgɔnya waati hari nama kunkolo be cogodi nin tɛ bɛ i ye doni kibaw do ko adabu in kɔnɔna la de dɔw b'a la hari ni muso be kafo ɲɔgɔnya la i ka birifini biri i yɛrɛ la alankolon kana kafo ɲɔgɔnya kɛ ten o be doni kibaw do bolo mais a dagara ka kafo ɲɔgɔnya ni hari birifini t'a la fuqahaw do bolo ko kafo ɲɔgɔnya wagati a be hakɛto ka hari i ka muso k'a ka musoya lajɛ ko i man k'a kɛ adabu kɔnɔna la ninnu be adabu kɔnɔna la donc mɔgɔ min be e bila o la ko e be o filmeni ka telefoni ye telefoni minnu fana fulen nin ye a be se ka tila e la ka taa mɔgɔ wɛrɛ la a caman kɛra fana diɲɛ kɔnɔ nin caman kɛra muso k'a lankolon ta n b'a cin cɛ ma a taara mɔgɔ wɛrɛ ma ou bien cɛ ka lankolon ta n b'a cin ka muso ma a taara mɔgɔ wɛrɛ ma ou bien aw yɛrɛ k'a ka photo ta nin cogo la kafo ɲɔgɔnya la aw ɲana a b'a ka telefoni kɔnɔ bito b'a bila a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ma donc nin ko sogo silama ɲuman ni adabu ɲuman a ye ninnu to ye silamɛya sariya kɔnɔ subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk